Galondi segati ebe tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد فاته لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. أسلموا أنسكي هرلا على كامل هرلا على كامل سواهما ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an bɛɛ laban ye ala kira bonya kama sɔli ala rasul. N'an bɔra yen an ka foli ɲɛsinnen bi silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. An karamɔgɔ minnu bi ɲɔnɔ yan an ka limamu an ka wajulikɛlaw an ka fanga bonda parti bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u bɛɛ ye. An ka foli bɛ Jamiyat Ansar Dinil Islamiyya den kelen kelen bɛɛ ye minnu y'u ni di k'u ka sɔrɔ di ko u bɛ nin diinɛ in dɛmɛ ala k'an n'u dɛmɛ. Ni an bɔra yen su in na an karamɔgɔw ye wajuli kɛ u ye fɛn caman fɔ alhamdulillah an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn. Su in na ɲɔnɔ yan an bɛ le 12/11 mois 2014 an bɛ o la su in na ɲɔnɔ ni ala ka diɲɛ ye. An hakili la ɲɔnɔ nin kɛnɛ in n'an kan ka ɲɔgɔn dɔn sa o la an ka foli bɛ aw ye. Su in na an kun ye babu dɔ ta nabi ne kuma ba de ye dani ale de ye mako saw ka ni ala cɛ tiɲɛ ka n'an yɛrɛ cɛ tiɲɛ. Baara in de y'a se mɔgɔw ma nabi kɛlen bɛ k'o ta su in na n'a sera ka fɔ. K'a fɔ an bɛna lajɛ n'a sera ka fɔ i y'a dɔn a ye walanda min da ɲɔnɔnkaw ye su in na ko hasidiya. Baro a ye cɛnijuguba kɛ hasidiya man ɲi. Tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ ani lahara a bɛɛ branchelen don hasidiya de la. Dugawu dɛsɛ ka minɛ jɔn ni ala cɛ tiɲɛni
ini ma ɲɔgɔn cɔ cɛni a bɛ sinsin bɛ nin fɛn kelen de kan ala ka nisa tɔɔrɔ ma yan'an ka don hasidiya kɔnɔ da ko dɔ de bɛ ala n'a ka jɔnw cɛ ni jɔn m'o kɔlɔsi dɔrɔn ala ti fama jɔn ma fiyewu ni balawu ye an karamɔgɔw kilo b'a la ala y'o de ɲini adamadenw fɛ nka adamaden bɛɛ ko tɛ a ko ya ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin aw mɔgɔ minnu waa dalen bɛ ala la aw minnu waa ye mumini ye aw minnu bɛ misiri sira kan aw minnu waa ala kota kira kota a ye sira ala ɲɛ a ka kɛ tiɲɛtigiw ye ni ala kumakan de ye a ye sira ala ɲɛ a ka kɛ tiɲɛtigiw ye mana n bɛ fɛ k'a f'u ye ni tiɲɛ fɔli banna yɔrɔ o yɔrɔ a yɔrɔ halaki kuma sera لعن الله قوما ضاع بينهم الحق يكرaka kuma dɔ de ko ala ka danga bɛ jamakulu bɛɛ kan tiɲɛ tununa jamakulu min cɛla ni dɛmɛbaa ma sɔrɔ a la tiɲɛ mana tunu yɔrɔ o yɔrɔ ko foyi tɛ halaki kɔ ala kana tiɲɛ tunu an tile la n'i y'a lajɛ dɔnnibaaw y'a fɔ ko nahayu anil fasadi fil ardi ismatun li jami'i min uqubati llahi al-ajilati fi dunya ko ka mɔgɔw ladi u ka cɛni dabila ka mɔgɔw ladi u ka hasidiya dabila ka mɔgɔw ladi u ka dabalijugu dabila ka musow ladi u k'u cɛw bonya ka cɛw ladi u ka tile musow ni ɲɔgɔn cɛ ka kuma faamaw fɛ ala ye fanda minnu mara d'u ma u ka baara kɛ tiɲɛ kan a bɛ faamu wa ko ni nin kɛra ko ismatun lil jami'i min uqubati llahi al-ajilati fi dunya lahara ko tɛ na dɛ ko ni nin sera ka kɛ ko ala labɛn bɛ balawu o balawu fɛ ko a b'a sama dugukolo kan yan diɲɛ kɔnɔ yan ko a b'a jɔ a bɛ faamu ko a jɔla de ye nahayu anil fasadi fil ardi ka kuma mɔgɔw fɛ u ka cɛni dabila ala ka dugukolo kan cɛni ma bɔ cɛni na faamaw bɛ baara kɛ yɔrɔ min na u ka baara kɛ tiɲɛ kan fandaw joli u kana min baara kɛ ɲɛmɔgɔ kɛn bɛ ka baaraden minnu ta k'u bila a ka baara la a k'u sara tiɲɛ kan a ka n'u tɔɲɔ cɛ min kɛn bɛ ka muso fila furu ka se 3 ma ka se 4 ma hali 1 bɛ min na ala ko i bɛ min na n b'a dɔn ka n'a to waliden ka tɔɲɔ i bolo ka kuma karamɔgɔw fɛ aw minnu bɛ kini dun ala tɔgɔ la olu de ta ka jugu bɛɛ ta ye bilahi ni karamɔgɔ yɛrɛ mɔgɔw b'a bonya u b'a bonya mun kama ala tɛ yan karamɔgɔ yɛrɛ ye ala ye wa i b'a sɔrɔ minnu b'a bonya o dɔw bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ a kan o dɔw bɛ ala fɛ ka tɛmɛ a kan nka u b'a bonya ala tɔgɔ la karamɔgɔ fari min b'a kan e bɛ se ka dumuni kɛ mɔgɔ tɔgɔ la i tɛ taa kɔntorandi k'a ye i bɛ taa kɛ i bɛ taa kɛ dɛ karamɔgɔw tɛ ka jugu bɛɛ tɛ ye minnu ko an ye karamɔgɔw ye anw de kalanna olu de ta ka jugu nin na ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ ta kan parce que ko bɛɛ tile b'olu de bolo balawu dayɛlɛ yɔrɔ tile a n'a datugu yɔrɔ tile o tɛ ne ka kuma ye dɛ alakira de ko sallallahu alaihi wasallam sinfani min ummati iza salahu salaha an-nas wa iza fasadu fasada an-nas a ko jɔn ni jɔn el umara'u wal fuqaha
kira ko sinema ba ma ko jamakulu fila b'ale mandona n'o fila ɲɛna diɲɛ bi ɲɛ ko mɛ n'o fila tiɲɛna ko ye diɲɛ halakilen ye ko jamakulu fila ye jɔnni ni jɔnni ye ko dɔnnibaw ani faamaw ni dɔnnibaw faamaw bɛ ka baara kɛ o kɔrɔ ye di faamaw bɛ se k'a fɔ sini duloki bilenman kana don ɲɔnɔ yan waati do n'i y'a don i b'a bɔ tari ma faamu de mɛ jɔnni b'a bila o la karamɔgɔw de bɛ se k'a fɔ faamaw ye a nin ko min bɛ ka kɛ ni dama ɲini nin na ni nin tora sen na diɲɛ ka tɔɔrɔ b'a la o tumana faamaw bɛ karamɔgɔw lamɛn ko mun kan ka kɛ mun kan ka dabila ko n'o ɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ la ko ala bɛ hinɛ k'u la a faamuna o tumana mɛ n'an y'a lajɛ ni karamɔgɔ natara faamaw la ka nata waritigiw la ala ka tiɲɛ bɛ se ka fɔ Seydina Ali y'o de fɔ a ko ɛtɔmu uri kunu mu'abbat a ko nata ye jɔnya juru de ye n'a bɛ taa kaburu kɔnɔ fo k'i sa i ti bɔ a jɔnya la n'i natara ne bɔra Bamakɔ sisan n ye nin fɔ a ye o don dugu jɛlen sɔgɔmada fɛ ne wulile a taara ne nɔfɛ a ko alimami murutira ko nin cogo ɲɛna dɛ ko nin ɲɛna yɛrɛ ko alimami bɛɛ murutira bi ne ko mun kɛra k'u bɛɛ muruta k'u taara arajo la bi k'u ko ni maa o maa c'est à dire ko balani so wa ko maa o maa bi balani so bi fɔ maa o maa ka da la u bɛ interdit d'u ka misiri kɔnɔ o y'a fɔlɔ ye filanan n'i sara alimami si tɛ seli su kan o y'a filanan ye a sabanan fo ka t'i sa o tɛ t'i ka denkundi la o tɛ t'i ka furusiri la ko alimami murutira k'u ye nin fɔ ne ko ko ne ko u ye mɔgɔw tɔɲɔ u ye balani sotigiw tɔɲɔ o man kan ne muso ko kana to mɔgɔw ka nin mɛn i da dɛ kana to mɔgɔw ka nin mɛn i da dɛ bɛɛ bɛnnen nin kan kana to nin ka mɛn i da dɛ tari ma faamu de bi de alimamiw bɛna ko balani so kana dɔn kunu jɛni ko ala ye yafa masa ye jɔnni de tun b'o fɔ mɔgɔw ye jɔnniw de ko k'anw ye diinɛ gɛlɛya ko ala ka diinɛ ka nɔgɔ mɔgɔw kɛlen k'o mɛn ka balani so ta ko an m'u tɔɲɔ k'olu k'o bila kun a y'a fɔ a ti seli su kan a ye seli a kan a bɛɛ ka kan o min bɛ seli a kan o ka seli ti minɛ o bɛ seli min kan ala ti seli minɛ o ye a selila ɲɔgɔn kan a ma seli ɲɔgɔn kan a bɛɛ ka kan ala ye a fɔra a y'a tɔ de ko a y'a kɛ bɔlɔw jumɛn b'an ka jamana in na yan ko an ko jogo ka dilan ni kɛlɛ tɛ wa n'o tɛ an ye wurudi di maa ma wa an ye diinɛ bolofara jumɛn de di jeli ma a tɔ bɛ kɔ ka na ala k'an kisi min filɛ nin ye n'o ye nin bana in ye ko ka ladili kɛ ka tiɲɛni ka dabila dugukolo kan k'o dɔrɔn de ye tangana ye n'ala ka balaw ye ɲɛsinna mais ala ye o sabati dɛ ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ suratu kasasi la aya 59 ala ko cogo di a ko wa ma kunna muhliki qura illa wa ahluha zalimun a ko ne ma jamana si halaki ni bana jugu ye ma ji kɛ ka jamana si halaki ma kɔngɔ kɛ ka jamana si halaki ma jibirila bila ka na jamana si halaki ko fɔ dugula mɔgɔw mana tiɲɛni daminɛ selibaliya tɛ dɛ
ka wale muso tigɛ ka wale nafolo détourner hasidiya dabali jugu kɛ ɲɛngoya ko n'o sabatira yɔrɔ min na ne ka halaki bɛ sɔrɔ ka na yen de ni ala kuma ka ye kuranɛ kɔnɔ ayiwa an ka faama bɛ sira fɛ ka na minisiri ko a bɛna bɔ an ye a y'a ka baaraw bila ka bɔ Bamakɔ ka na an nɔfɛ yan su in na olu de selen don kɛnɛ kan abi mangan nɛmɛ an y'a fɔ ye cogo min na ni y'an ka laada kɔrɔ ye Niono a lamini yɔrɔ si tɛ yen min ta yan su na o ye laada de ye san o san Niono lamunu bɛɛ a bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan yan nin su in na ka fara ɲɔgɔnkaw kan dakuruyan fila min bɛ garibukɛ ni bolo a b'o f'u ye o y'an ka laada ye nka su in na laada in bonyana ala fɛ tuguni k'a kɛ ko barikalen ye tuguni ni an ka ɲɛmɔgɔ ba dɔ nali ye n'o y'an ka minisiri ye an b'a fo a ti sɛgɛn silamɛ ko bi yɔrɔ o yɔrɔ duloki bɔlen don a fɛ tan jamana in a hami b'a la an b'a dɔn parce que an n'a jɛra a hami b'a la a ka cɛsiri a cɛsirilen don a nɔfɛ o de la an bɛ kuma an mana sigi yɔrɔ min na n'o tɛ a bɛ HAIDARA kɔni dɔn kabini ala k'an da a tɛ ni politiki ma cɛ nka maa min b'a faso fɛ n'i ma k'o fɛ o kɔrɔ ye t'i faso fɛ o la an bɛ kuma d'a ma dakuruya fila min b'a bolo k'aw fo a b'o kɛ n'a tilal'o la sa o kuma na waati b'a bolo ni waati o waati y'a ja ka t'u reposer Bamakɔ ni yan ka jan anw bɔra Segu ka na tɔ t'an yɛrɛw la jan ko maa min bɔra Bamakɔ y'a ye bon bi fana sɔrɔ y'a sɔrɔ a bɛ Marɔku de a bɔra Marɔku ka don Bamakɔ sɔgɔmada in na de ka don Mali la sɔgɔmada in ka tila ka bɔ Bamakɔ ka na yan su in i y'a dɔn a sara bɛ Ala bolo dakuruya fila min b'a bolo a b'o fɔ mais an b'a to a yɛrɛ bolo ni waati sera n'a bɛ taa reposer an bɛ sira di a ka t'i reposer vraiment a tɔ ni min ka kan ka kɛ o na kɛ kɔfɛ sa an bɛ kuma d'a ma Ala sago sɔrɔ. Assalamu alaikum. An tilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la. N ye taama min kɛ sabali donna fajirida fɛ yan conseil tun bɛ yen n y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ n ko n bɛna HAIDARA ka lajɛ dɔ bɛ yan a ko n bɛ se ka na an tilala lagansara an ye mobili ta an nana bon Cherifkɛ b'a fɔ ko n sɛgɛnna mais ale ye sɛgɛn min kɛ diina nin kɔrɔtali la ni maa min b'o dɔn n'i ye sɛgɛn min k'ale nɔfɛ Ala bɛ taamaserew de di mɔgɔ ma i bɛ sin k'a faamuya k'a fɔ kira Rasulilahi sallallahu alaihi wasallam n'i ye magan ye
kulu minnu bɛ yen k'a taamara o kan n'i ye udu kɛlɛ ye ka udu kulu ye k'a ye Hamza sara ye donc i b'a dɔn k'a fɔ kira n'a ka senbaw ye sɛgɛn min kɛ diinɛ kosɔn pour ka kan nin sɔrɔ yaasa anw ka bani ɲɔgɔn sɔrɔ a k'a las'an ma a ka kan anw fana k'o sɛgɛn k'ale nɔfɛ pour que k'a fana ka duwawu sɔrɔ. mɔgɔw ma fɛn dɔ faamuya diinɛ la Ala subhanahu wa ta'ala ale min y'an da ka Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da a ye kira bonya bari a ko a ma n'i b'a fɛ k'ale sɔrɔ i bɛ tugu Seydina Muhammadu kɔ n'i tugura o kɔ i b'ale sɔrɔ donc ni mɔgɔ min bɔra o la n'anw tugura o kɔ anw b'a dɔn anw bɛ kira sɔrɔ n'an ye kira sɔrɔ an b'a dɔn an bɛ arijana sɔrɔ et donc n'an b'a kuma fɔ n farimasi bɛ ci parce que anw b'a dɔn kira bɔnzɔnw bɛ mɔgɔ min ye n y'a fɔ a ma mɛn Imam Maliki sahabaden kun don a ka gɛlɛn maa ka se ka fɛn fɔ kira kan k'a ta sun kɔrɔ ka tɛmɛ a kan a senangolo de tun bɛ yala Madina o k'a ma ko Imam Maliki mun ne senangolo bɛ yala a ko parce que kira Rasulilahi sallallahu alaihi wa sallam balola nin dugukolo kan a taamara samara t'a sen na n b'a fɛ ni n sennɔ bɛna bɛn a sennɔ ma don min Madina bugɔli kan a kana sɔrɔ fɛn bɛ n senkolo n'a sennɔ cɛ donc n'o kɛra mɔgɔw b'a dɔn sirifuya ye min ye n'o kɛra mɔgɔw b'a dɔn sirifuya ye min ye donc Haïdara i b'o o min baara la ni min ye diina min n'an b'a dɔn tulo ni yɛlɛ diina min n'an b'a dɔn bɛn diina min ni musow ɲiyɔrɔ b'a la denw ɲiyɔrɔ b'a la yatimɛw ɲiyɔrɔ b'a la falatɔw ɲiyɔrɔ b'a la dɛsɛbaatɔw ɲiyɔrɔ b'a la olu de ɲiyɔrɔ fana ka bon faamaw ɲiyɔrɔ b'a la ni minnu sɔnna k'a lamɛn donc Haïdara ka e ye i bɛ k'o kuma fɔ kabini anw bɛ ekɔlidenya la n'i y'a ye i sera nin ma c'est que n ye min fɔ n bɛ se ka kan i tɛmɛna i mɔkɛ ka sira fɛ i tɛmɛna i mɔkɛ ka sira fɛ parce que n b'a fɔ mɔgɔw ye Ala ye tasuma mɛnɛ min bila sirabada la jɔn kunnandi n'i bɛ tɛmɛ i b'i ɲiyɔrɔ lɔgɔ fara o kan n'o tɛ i tɛ se k'o fara i tɛ se k'o fara donc n bɛ yan sun na jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la El Haj Ibrahim Boubacar Keita ka n'a ka foli lase k'a ka foli n'a ka tanu lase Ousmane Madane HAIDARA ma a ye min kɛ yaasa diina ka kɛ fɛn ye jamana nin kɔnɔ min b'a to mɔgɔw bɛ diina sahalenya dɔn min b'a to diina nin b'a to an bɛ bɛn min b'a to bi Niono n'a dafɛdugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan jamu tɛ lamɛn bɔyɔrɔ tɛ lamɛn finidɔncogo tɛ lamɛn mais a bɛ lamɛn k'i ye silamɛ ye silamɛ maa minnu muɲuna donc président de la république ko ka o foli fɔ a ye ka foli fɔ a ye diina ye jɔyɔrɔ min yira an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ani kɔrɔnfɛmɔgɔw n'an dɔw don mais n'u ma faamuyali kɛ diina mɔgɔw ye jɔyɔrɔ min yira a bɛ kalo kelen ɲɔgɔn bɔ Mali kɔnɔ n'a ma dɔgɔ mɔgɔ si la Bamakɔ ni Haïdara tun b'o ɲɛma donc k'a fo la halisa k'a ɲini a fɛ diina ka o jɔyɔrɔ fa min b'a to a bɛ fɔ Mali kelen Mali min kɔnɔ diina bɛɛ ɲiyɔrɔ bɛ i n'a fɔ kira Rasulilahi sallallahu alaihi wa sallam a ye diina bɛɛ ɲiyɔrɔ bonya cogo min Magali Madina Mali min kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ jamana nin ye république ye donc unité laïcité indivisibilité taama nin kun dabɔra o de kama min b'a to jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se k'a disi gosi k'a yira jamana tɔw la ko ne ka jamana kɔnɔ an bɛɛ ye kelen ye awa n ka jamanadenw k'u tɛ jamana farafarali fɛ n ka jamanadenw k'u tɛ jamana bɛnbaliya fɛ n ka jamanadenw ko diina bɛɛ ɲiyɔrɔ bɛ jamana nin kɔnɔ donc ko k'a fo o baara la
karamɔgɔ ala k'i man kɔrɔ ala k'i ɲɔgɔn bwana min b'a to ye min fɔ an ye an bɛ ka min dɔn i nɔfɛ an ka se ka k'a lasilibaga ye ala ka jamana ni tanga ka jamana ɲɛmɔgɔ tanga ala ka badenya ni sinjiya sinsin jamana ni kɔnɔ ɲɔnɔnkaw ni kumaw de tun bɛ n bolo k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn k'aw fo aw ka tilennenya n'aw ka ladiriya la Cherifkɛ kɔ ka ansar bɛɛ fo assalamu alaikum warahmatullahi karama tigi Jalo sabali tigi Jalo an hakili la kuma bɛɛ fɔra caman faamuna na kuma y'an sɔrɔ yɔrɔ min na an b'a lajɛ n'an bɛ se ka min fɔ o la o tuma na ni an bɛɛ y'an sigi ka kuma jɛlen to kuranɛ kɔnɔ ka bana fura to kuranɛ kɔnɔ ka diɲɛ dilanyɔrɔ to kuranɛ kɔnɔ ka kuranɛ ta k'a kɛ su saraka bɔla ye ani waritigi ka so kura dugawukɛla ye a mana nin kama dɛ kuranɛ nana ka diɲɛ dilan de a fɔlɔ ye min ye kira ma don kalan na o e bɛ ɲinɛ ko diplôme jumɛn kun b'a bolo non arabaniya de kun b'a bolo ala kangɛya diplôme a sera ka cɛw sɔrɔ cogo di diplôme batigiw savants mɔgɔ minnu bɛ kodɔn faamutigibaw jifu chrétien kɔrɔtalenw munna silamɛya sera kira sera k'u sɔrɔ a m'u sɔrɔ ni bamuru ye o la a y'u sɔrɔ ni min ye maaba bɛɛ bɛ ben o dingɛ kɔnɔ ko ɲuman kɛ juguman dabila diplôme foyi tɛ nin sanfɛ yahudiya kalannen ba dɔ bɛ yen u taara su ka na kɛ kira kan pour que a kana alakira lamaloya sallallahu alaihi wasallam parce que ko anw fɛ sisan ni ne t'e fɛ ne bɛ taa radio privé dɔ la ka t'i fa neni k'i ba neni k'i bɔ halalaya la o ye kodɔnna manaw mɛn a t'a touché a b'a fɔ nin ye lagalagatɔ bakan dɔ kuma k'a ye kodɔnna b'a faamu ten mais olu fɛ kodɔnna o tɛ t'i fa n'i ba neni i sigi n bɛ dalilu min kan o b'o kuru de bɔ i kɔrɔ mɔgɔw ɲɛna k'a sɔrɔ a m'i dɔgɔya u ye cɛ bila ka na alakira nɔfɛ don min na sallallahu alaihi wasallam u bɛ bunu maliki bila ka na mais u bɛ bunu maliki kun ye a ye diinɛ bɛɛ kɛ kalanba b'a la se b'a ye mais a nana a ko k'u ka kira labɛn k'a pari k'a sigiyɔrɔ labɛn k'a bonya k'a karama ka sɔrɔ ka na n'a ye ko ale n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tête à tête mais a k'u k'a ka bonya bɛɛ k'a ye e ye maabaw ye mais ni yahudiyakɛ nana kira fɛ yen sallallahu alaihi wasallam a ma nin yira a la ko n na nin kɔrɔbɔ a ma n'a yira a la ne ye kodɔnna ye n bɛ fɛ ka nin lamaloya la a nan'i sigi ka tile kira fɛ k'a daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ k'a lajɛ a bɛ mun fɔ mɔgɔw ye a yɛrɛ bi cogo di a y'o ye min kɛ a seginna ka n'u ka dugu la dugulamɔgɔw y'a kunbɛn ko a kɛra cogo di a ko ne tilenna cɛ fɛ yen a ma foyi fɔ ko maa ba maa ɲininka min na ko mun na c'est-à-dire ma foyi m'a da maa kan ka question poser a tigi kunna ko mun ye nin fɔ ko n m'o fɛn mɛn n m'o fɛn ye cɛ ko a ye jɛnɛya dabila yalama a bɛ se ka maa ɲininka ko mun na wa a ko a ye hinɛ fantanw na maa bɛ se k'o tigi ɲininka ko pourquoi a ko a ye sinji tugu ma foyi m'a da maa bɛ se k'a fɔ maa ma ko i ye nin fɔ ka da mun na a ko ne bɛ don nin cɛ in ka diinɛ na o ko a ma ko mun i ma don ala ye ko a kana n'a fɔ ko n y'a janfa n bɛ fɛ k'a fɔ ye alakira sera cɛw la ni jogo de ye jogo silamɛya sera mɔgɔw la ni jogo de ye n'o jogo bɔra silamɛya la bi pewu wa n'i kuman'o kan i bɛ ala deli de n'o tɛ o b'i faga e de ye faso jugu ye
ne ni foye ya aya sispa aya gwe ngabo malla febe daranga muna kwango jogo mais ala ma fa fieu fo ala yo sabati nya fo awye président donola ay gouverneur be wele mali gouverneur be katla ka mo chama wele région bela ni cercle ka nyere wele katarna ye ato di CCB la ko ale mago be mina sa ko mo yere bi dila chugoti ko anga tile dama doke ko nyenyi ni ko foye angara ngo ibado ay ni fo ko muna ko parce que na e mata ko nommé comme directeur de travail comme ministre kubna kula kuna kwa wori pedun ayeni ke kwa bo tiki buin kana ni moko kurai kwa lo title tan durubo bitla ka kule tukuni ko ya todu ko me c'est-à-dire ko moko ko yerete c'est-à-dire bara nyama ko yerete kwa ko ka laje moko bi dila tugodi sino ale kamana bona ne ko wala emna moko dila tugodi yini sisa moko de bi dila title tan duru ngo ala bi tiɲɛ dɛmɛ ko ni jogo tɛ mun se ka kɛ hali ka baga nya fɔ ye n'a jogo man ni ma fa n'a min fa bi kungo si jango adamaden alors silamɛya nana n'o de fɔ n'a sɔrɔla silamɛya kun faamu na Mali kɔnɔ Mali ɲɔ jamana lafiyalen mun tɛ ye diɲɛ kɔnɔ mais a faamu baliya a ɲɔ jamana ɲɛ ganin t'i ye fana munna ala ye Mali kunna ja kosɛbɛ chrétienw bi yan an balima chrétienw bɛ olu ko ala silamɛw ko ala Isa u y'a ɲininka ko ni mɔgɔ ye tigɛ da i ɲɛ kan ko i kan ka a sara cogo di a ko n'a y'a da i numa ɲɛda kan ko i bi kini gɛrɛ a la e bɛ nin kuma in kɔrɔ dɔn ko ni mɔgɔ y'i tɔɲɔ kerecɛnya sira la ko i kan'i ta sara ɲumanya jumɛn bɛ tɛmɛ nin kan bon silamɛya yɛrɛ ye mun fɔ ko maa min y'i tɔɲɔ ka yafa o ma mɔgɔ min ye juguya k'i la dɛ ko i ka ɲumanya k'o de ye nin an ka kira ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam bon ni kalancogo ɲuman bɛ se ka kɛ denmisɛnw kunna cogo di k'u lamɔ tan k'u kɔrɔbaya tan k'o jamana kelen bɛ tila ka ye tan municipiw de bɛ don yen jurankolonw de bɛ bɔ fo alimamiw b'a fɔ k'u t'i seli balani so dɔnbagaw somɔgɔw su kan mais mun nana o kumana silamɛya daminɛna don jumɛn mais ne ayeru ko ala bi yafa dun ara kan fila seli kulo ala shen tani kele ibi ni murdi nge ibi boy jurumu na ko mi bayi wolo do mina nga fo yambi ngo classe de ibo classe do de la kana classe do la ni 9e année leçon que première année kuna ati fo ko de ma fam de fo ko fa be professeur de la k'a fɔ ala ye yafa masa n'i ye jurumu o jurumu kɛ ala de bɛ yafa o kan ka fɔ Mali la ya bi wa i bɛ moto kura san ka di i den ma sini dɔ bɛ taa juru da ɲɛ k'a faga ka moto ta k'a b'o la Bamako ville tile gandere u bɛna mugu jɔ i la i bɛ jigin ka bɔ i ka mobili kɔnɔ u b'a ta ka taa ayi o kɛra ne yɛrɛ ɲɛna ne tile gandere fɛ seli fana selilen Bamako allo o wajuli kan ka kɛ ala bi yafa ye moro minnu b'o fɔ ala de bi yafa ninnu b'a gɛlɛya wa parce que walidenw de bɛ ka faga o n'u y'a dɔn den kunji a bɛ min fɔ o tɛ nin ye o f'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye amin o tuma na n'a y'a lajɛ que ça soit a kɛra bana jugu ye o a kɛra fandanya jugu ye o a kɛra gɛlɛya yɛrɛ de bɛ e ka du kɔnɔ o a kɛra gɛlɛya bi jamana kɔnɔ o i bɛ min lajɛ dɔrɔn e ka denbaya b'i bolo cogo di n'i y'a sɔrɔ i muso dɔ tɔɲɔlen don segin i kɔ i ka yafa ɲini a fɛ segin i kɔ i k'a nɛgɛ
ole de ka taa moru fe ka taa nasi minɛ ayi I kɛmɛ k'i muso min tɔɲɔ dɛ fɔlɔ ale la ni n'o bɛn na I tɛ taa moru fe bilen I bɛ ala ka dayɛlɛli o yɔrɔ bɛɛ c'est-à-dire ala t'a ka jɔn tɔɲɔli de fɛ fo an ka nin de faamu muso furu I bɛ s'a la a ye denw wolo ye a bɛ taa min n'i ye min d'a kan a b'a la minɛ bon e yɛrɛ bolo y'i ka cɛ ye mais o ye danga de ye muso t'i nisɔndiya du o du kɔnɔ ala ka hɛrɛ t'i don ye anw tɛ n'i ye jalamugu don ka kɔlɔsiba minɛ I b'i ɲɛ kumu ka na o tuma na karamɔgɔkɛ bɛ na I yɛrɛ b'i ɲɛ kumu ala ko ni ɲɛ kumu o ye firawunaya de ye n ye nin fɔ e ye siɲɛ caman ala kira sallallahu alaihi wasallam n'i kun ye kira ye a ka so a ka bɔ an ka bi faamu ma n y'a fɔ sɔrɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam nin kira ba in Jibirila bi jigin cɛ min kan a kun b'a a musow de wele a n'a musow de bi jɔ ka kurusi kɛ ni min ye min da a ni muso damadɔ ye kurusi kɛ a y'olu da parce que olu kun ka bon dɔɔni mais an b'a Aïchata o y'a nɛgɛ parce que o y'a dɔn k'a tɛ se k'ale da parce que o kuma kɔrɔbaya kosɛbɛ a y'o ladon ka sɔrɔ o ma kɔrɔbaya bamanankan bɛ faamu kuma o y'a nɛgɛ k'u ka boli kira sɔnna ani kira nan'i jɔ sinamusow de ye albitiri ye ayiwa u jɔlen olu b'a fɔ hep n'o kɛra an ka kira ba in kuranɛ jiginna kira min kan misiriw jɔra kira min tɔgɔ la o ni an b'a Aïchata de bɛ boli kurusi a muso an b'a Aïchata y'a sama ka bɔ a la k'a dan o kɛra min kɛ muso bɛɛ yɛlɛla u yɛlɛla kira la kira ko nin tɛ baasi ye kira y'i muɲu ni muso lafiyara bonya mango muso dɔw farikolo dɔw bonya mango waati nin dɔrɔn an b'a Aïcha bonyana lamaga gɛlɛyara kira y'a nɛgɛ k'a nɛgɛ c'est-à-dire ne bɛ nin kuma in fɔ ko kira y'a nɛgɛ a bɛ fɛn dɔ de kɛ ne na c'est-à-dire kira yɛrɛ ye jɔn ye e ka anw ka haramu dunaw lajɛ k'anw ka hululu duna jurumutɔw ni jalamugu melekelen kuru lajɛ n'i y'u ye fo i jaabi tigɛ k'o de ye karamɔgɔya ye k'i dimi k'i sigi o ye firawunaya de ye n bɛ segin a kan n'i ye karamɔgɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ n'a tɛ se ka nisɔndiya don a kɛrɛfɛ mɔgɔw la n'a tɛ se k'a kɛrɛfɛ mɔgɔw bila ala ka sira kan u ka ko faamu wuli ka bɔ a kɔrɔ firawunɛ don u ye silamɛya kɛ diinɛ jugu de ye fo mɔgɔw bɛ siran silamɛya t'o ye ala kira sallallahu alaihi wasallam tuma min na a y'an ba Aïchata nɛgɛ u ye boli kɛ dɔrɔn kira y'a da kira ko a ma ko nin bɛ bila kunun da nɔ na i ye du duman kɔnɔna ye mais n'a fɔra dutigi bɛna moto mankan mana bɔ k'a bɔtɔ don sugu la walima foro la walima baarakɛyɔrɔ la ou bien mobili mankan bɔra bɛɛ bɛ boli ko a bɛna ka t'i sɔnsɔn ɲɔgɔn kan i b'a fɔ yatimɛ o ye firawunɛ dutigi de ye o tɛ ala ka dutigi ɲuman ye o tuma na u ye n gɔri ayiwa papiye caman de nalen filɛ de ye ko n ka fɛɛrɛ minɛ a yɛrɛ b'a dɔn ɲɔnɔ y'a fɛɛrɛ tɛ ne la nka i k'a dɔn u ye k'u ye sɛbɛn kɔrɔ kɔri ko ye mɛ n'a nin dɔ y'i dafa o tuma na sa ala ko cɛnikɛla ninnu n ye balaw jigin minnu kan n'a ma wuli ko ma bi u ka dɛ wa ma wajadna aksarahum li aksarihim min ahadin ko ma layidu de sɔrɔ u bolo n'u ko n ti jɛnɛya kɛ bi sini u b'a sɔrɔ u bɛ kogo kun na n'u ko n bɛ nin d'i ma sini san wɛrɛ n'u ti ɲɔgɔn ye ala ko wa ma wajadna li aksarihim min ahadin wa in wajadna aksarahum la fasikina dawolo attention misiri ka bɔ yan voilà n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu ala ka dugu ɲuman jɛ
ola nya fo e cogo mina mim se ka andeme ni ngoina ka se ka ngo juya minnu bɛ ana ni fili minnu bana k'o dilan n'o dilala o ye baara ɲɛnen ye kumana aw yɛrɛw kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin tɔɔrɔ bɔ jamana kɔnɔ ala ka nin masiba bɔ jamana kɔnɔ ala k'aw kisi ala k'an kisi ala k'aw kisi ala k'an kisi ala ka jamana kisi jamana in balawu ye ala k'a ɲɔni ka bɔ a bɛ hɛrɛ min fɛ aw yɛrɛ ye ala k'a di aw ma a bɛ min fɛ maa wɛrɛ ye ala k'a k'o ye ala k'a n'aw sutura ala k'a n'aw wasa ala ka n'an malo ala ka n'an labila ni ala sɔnna sini wula fɛ sa ayiwa an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan k'a tɔ dafa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ se ka taa d'accord Alamu se wula fɛ ni ala sɔnna o ye an balakaw ka kɛ yɔrɔ a fɛ muso bɛɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ